Sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw minnu bɛ wele ko réseau international ye ɲininkali kɛ kulu dɔ la minnu ka baara bɛnnen don Sénégal jamanadenw la tɛmɛli ma senamata sira fɛ minnu fanba bɛɛ lajɛlen jatelen don i n'a fɔ denmisɛnnin fitininw k'u lataa nanzarala gun kan kɛrɛnkɛrɛnniyala Faransi, Allemagne ani Belgique jamanaw kan. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen bolonɔbilala bataki dɔ kɔnɔ min latɛmɛna Espagne ka finitigi polisiw fɛ. K'a ka ca ni mɔgɔ 200 ye minnu bɛɛ lajɛlen sera ka don Europe gunkana la ni nin duguduguli sira in ye. Polisiw ka kumalatɛmɛla de ye nin lase AFP ka kunnafoni di so kan. K'a senatamala fanba bɛɛ lajɛlen tɛmɛna Maroc jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala u ka dugu min bɛ wele ko Casablanca ni ka tɛmɛ ka taa Madrid, Baraja u pankulu jigiyɔrɔ la. Nin kɛra bataki in kɔnɔ kuma dɔ ye. A kulu kofɔlen ye bugunatigɛ gafe dɔ di nin makulu ma min bɛ wele ko manuel walasa k'u ka tɛmɛsiraw bɛɛ lajɛlen yira u la. O kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka pankulu billet dɔ san min bɛ jɔ n'u ye Madrid min bɛ sɔrɔ k'u latɛmɛ ka taa Amérique gunkana woroduguyanfan jamanaw kan. O min fɛnɛ tun bɛ ka kɛ ni Sénégal jamanadenw ye ka sɔrɔ visa o ma kɛ u ka passeport kɔnɔ. K'a taamaden fanba minnu sera Madrid tun bɛ Espagne sigisɛbɛn ɲini min bɛ wele ko asile nanzarakan na. Kunnafoniw y'a yira k'a taamaden fanba bɛɛ lajɛlen tun bɛ u ka passeport fara tuma min na n'u donna pankulu kɔnɔ ka bɔ Maroc ka taa Espagne jamana kan. I n'a fɔ lakana polisiw ye a kunnafoni di cogo min. K'o de kɔfɛ u bɛ sɔrɔ k'a lase finitigiw ma k'olu ye denmisɛnnin fitininw de ye k'u ma maakɔrɔsi sɔrɔ fɔlɔ. Wa ko minnu fanba bɛɛ lajɛlen bɛ boli fitinɛ de ɲɛ ka bɔ Mali walima Éthiopie jamana kan. Kuma min na n'u bɛ ka Espagne jamana sigisɛbɛn ɲini min tun b'a sɛbɛntiya ko denmisɛnnin fitininw don wa u tɛmɛna dugumasiraw fɛ fɛnɛ k'u lasago yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na min musaka bɛɛ lajɛlen tun bɛ bɔ Espagne jamana kun walasa ka se ka ladonko ɲuman di u ma. O fɛnɛ la fɛn min ye u ka yaala ye dugu kɔnɔ dan tun tɛ sigi o la. Bataki kelen in kɔnɔ kuma y'a yira k'a fɔ ko o waati de la maa minnu bɛ latɛmɛli kɛ ni u bɛ wele ko passeru tun bɛ bolimafɛn ɲini ka na ni denmisɛnnin kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen ta ka taa n'u ye Faransi, Allemagne walima Belgique jamanaw kan. K'o fɛnɛ tun bɛ kɛ ni nafolobamugu bɔli de ye a denmisɛnnakaw fɛ ka di tɛmɛlikɛla ninnu ma. Maa minnu ka baara tun ye nin waleya ye ni u bɛ wele ko passeru hakɛ tun ye mɔgɔ 12 ye Madrid camancɛ yanfan ani Alcoy o woroduguyanfan ka taa kɔrɔnfɛ yanfan fɛ. Yen yɔrɔ la ko Sénégal jamanaden 11 de yira ye ka fara u ka ɲɛmɔgɔ kelen kan Europe gunkana la ani ka fara musolaka dɔ kan min bɛ bɔ Espagne jamana kan. Min kunnafoniw sɛbɛntiyara finitigi polisiw olu ka kumalatɛmɛla fɛ AFP ka kunnafoni di gafe kɔnɔ.